kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye Avril kalo tile 12 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila Maraka Fama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na kunnafoni bakurubaw filɛ. Solinadon jɛkulu n'o bɛ lakɔlikaramɔgɔw ka solinadon jɛkulu kɔfɛ minnu y'u bolonɔ bila octobre kalo tile 15 bolonɔ bila sɛbɛn na san 2016 u ye taama kura kɛ kunungo u ka laɲiniw o hukumu kɔnɔna na. Tɔmori diinɛ maaw n'o ye chrétien diinɛ maaw ye avril kalo tile 14 nata a bɛ karidonya ma u bɛna ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi. Sudan jamana ɲɛma Umar El Bashir ale taama ɲaminɛli kɔ dɛ ka gɛn kɔni ka bɔ fanga la o kɛra sɔrɔsiw fɛ jamanadenw ka funu kɔfɛ dɔnnibaaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na. Ka fangaw fara ɲɔgɔn kan laɲini bɛ sabati cogo min na o ye solinadon jɛkulu ka laɲini ye minnu y'u bolonɔ bila octobre kalo tile 15 bolonɔ bila sɛbɛn na san 2016 u ye taama kɛ kunungo yaasa u ka ɲinifɛn saba ni bɛnbako la u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka jidi cogo min na u ko o de ye ko tɔrɔmɔɲɔn di lakɔlikaramɔgɔw bɛ se ka so sara ni mun ye ka tila ka ɲɛdama kɛ u ka sɛbɛnna n'o ye décret 529 PRM 21 juillet 2013 n'o bɛ lajali tɔrɔmɔɲɔn ko fɔ ka ɲɛsin examen ani concours olu ɲɛdamakɛlaw ma lakɔlikaramɔgɔw siratigɛ fɛ tomi yɔrɔ fɔlɔ filanan ani sabanan ani fɛn min ka dun ka fɔ collectivité territoriale olu bɛ se ka jamana ka foroba mamaɲa siraw k'olu lasɔrɔ nɔgɔya o siratigɛ fɛ cogo min na u ko ni laɲini ninnu ma sabati kɛrɛnkɛrɛnnen yala u ka kalo 2 sara min dulon bɛ yen ko n'o ma d'u ma kɔni ko sigi ka kuma ko kuma t'a la. Tɔmori diinɛ maaw chrétien diinɛ maaw a b'olu ko fɔ avril kalo tile 14 nata in u bɛna don ɲɛnamaya n'u ko ma ko dimanche de aramo nin ye u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ nafamaba ye u bolo mun n'a b'u ka dɔgɔkun dayɛlɛ ko fɔ n'o y'u ka sun o dɔgɔkun ye nin ye don nafamaba ye kosɛbɛ kosɛbɛ chrétien diinɛ maaw bolo. Amanya mungo akero ide Umar El Bashir surasu olu ye dankari ale ka fanga la ka sababu kɛ jamanadenw fununa ka da cɛ in kan jamana ɲɛma in Sudan tɔgɔ la ka fɔ k'a ka fanga bila ka u ka jamana yɛrɛ de to u ye funu daminɛra ko buru sɔngɔ ko dɔ farala o kan jamanadenw a kalo 3 bɔɲango ye nin ye u bɛ taama la u bɛ u ka dusumakasaya k'a dangɛnɛmaya o de nana laban ko Umar El Bashir ka fanga bila Umar El Bashir min n'ale nana fanga daraki de senfɛ coup d'état kabini san 1989 san 30 ale kelen dabirilen bɛ Sudan dibaranin na k'ale t'a bila jamanadenw ka funu o de labana sɔrɔsiw ye a da sama ka bɔ diɲaga la de k'a bila ka taa. Général bɛ se kana fiɲɛ bɔ la n'o ye Ali Sediri ye kunungo u ka jabaranin na a y'a jira k'a fɔ k'ale na kɛ cɛbɔ ye o bɛ Algérie jamana ka jabaranin ko fɔ k'ale na kɛ cɛbɔ ye juillet kalo tile 4 kalata la mun bɛna kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaa kura sugandi Abdelaziz Bouteflika ale ka fanga bilalen kɔfɛ jamanadenw olu ka funu ɲɛnamayalen o kɔfɛ k'a fɔ k'a ka fanga bila Algérie jamana o kɔnɔna na. Nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele ale de tun bɛ suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛndon kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya ka wasa sɔrɔli kama kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye ala k'an n'o cɛ janya yanni o cɛ san n'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net kunnafoni disira dɔ don bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ dɔgɔkun kunfori la a daminɛ kɔni ɲɛnajɛ ale ka kan nka janton yɛrɛ la e k'o fana kɔrɔko ma ɲini an t'an janton an yɛrɛ la waati n'a cogoya kama ala ka sababu ɲuman kan ye ka kisi ni tanga kan ye ka jamana k'ale kolo suma a k'an bɛɛ dɛnɛndon ni ala sɔnna ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.